ka wala ke anye fasuko la ka wala ke anye yasa ani jamana don bele jele bi se ka damake kuna fonna chugamina re savoir ya chesri ola o kuma ni mambe fe ka an lasro ibita YouTube sans fait wala Facebook sans fait wala ibe ikado anga fréquence ta du konton ani kelena kunga fe wolonvla jumkan be ke suma ila goita de fe seru dambele niga krafedo bi anya kanu mi anga invité anga bilbilu anu uyengo soro keneka yasa ka se ka nyefolke jamana ko la ka sobe ke anu dumina ko bi fe chama de be jamana inkono sunshu kan ka nyini mina fere kan ka nyini femuna yasa jamana demunu be no ubisika fumali soro ala chugamina anga dugubaw kono anga tukudawla ode kama anya la nyini na madese okuma fere be soro ala yasa au ka sika fumali soro pour que jamana don ka dala kenye okuma anu fere tike ode kama bi anu wele bla anga bilbilu ma Mukhtar Traoré aleye kene soro fo katase Ousmane Pacha Kulubalima ani ikado ni Salfou Souraye olu kene soro ni wati kufole ale konnana minye anga bilbile ama ale bismillah Ousmane Pacha Kulubali amado ale tema dogolenye anga jamana konnana ni batoko foradro mo wakilla be jigi kusobe ikado jamana ale glali la wala fuka tase ikado minye Mukhtar Traoré ma ani katase minye Salfou Sourama bi anga jamka mina bol muka ode ambe do mina ko bi bele jelebe ka wuluka jo sabati kayira ka fo bara do be sena ni avant projet ni blala senka o bara mi be sena dabu ka tu korofo do ka malidu kumalendu yasa nyifol ka ke ku wala o ka sika bo fechama kalama ode kama bi anga kuma bina bol muka ode sarasemi talendo ni article 31 anga avant projet o article 31 kuma muka ode ka fo ami do mi nabi anga kan kamunu anga jamana konnana fuka ta se anga jamana nyama keleno ka bado kamunu anga jamana konnana donc wala dina ke adumo fe adomo fe o kuma ka sika nyefolke yasa jamana bi mbi se ka bo akalama ola makoro bismillah ba ne to Ousmane Pacha Kulubali ne Mali Nkoton olu farale nyogon kan ka to da ko wasabaya donc au kantigi ne na be fuma ko président aywa bismillah Mukhtar bismillah ba Kulubali ma donc ame foli nyasin fami alla mel bagaw fo kata se an la jel bagaw ma ka foli la se fami savoir fm fo savoir media jakulu bema Mukhtar Traoré ne ka bara beleno fami nyinini ma kanko la nye kalamali no e faso kan kon baka ton fena ñu tonde ame foli la se fami an la me bagaw ma tuguni ko sobe foli la mina bismillah Salfou Soura be bela jelen fo be savoir be jam ko bela jelen fo to sobe minu ba leme ani minu fana nyaba na be bela jelen fo ni watina ne yɛrɛ ne tɔgɔ ye Salif Soura o an ka baara bɛnnen no fɛn min ma o de ye ka an ka kan ninnu ko lafasa o tuma an yɛrɛ y'a jateminɛ fɔlɔ k'a fɔ ko n'a fɔra ko ka kanw lafasa an yɛrɛ ka commencer ka baara kɛ a la fɔlɔ n'o ye ka a sira dɔw bila bɔlɔlɔ siraw fɛ i n'a fɔ Facebook ninnu i n'a fɔ WhatsApp ninnu walasa an bɛ to ka sɛbɛnni kɛ a la o la hali ni mɔgɔw yɛrɛ degera a sɛbɛn cogo n'a fɛngɛ ninnu na hali n'a ko k'a bɛ ta o la a tɛna kɛ problème ye donc an ye jɛkulu min sigi sen kan o de tɔgɔ ye bamanankan kɛnɛ bi ne yɛrɛ bi yan ne ye olu fana ɲɛmaa ye voilà aywa lamɛnbaaw an ka foli aw bɛɛ lajɛlen ta ye savoir media ale sanfɛla la ani YouTube sanfɛla la Facebook sanfɛla la aw minnu tulo bɛ an na jamana kɔnɔ jamana kɔ kan i n'a fɔra a fɔra aw ye cogoya min na k'a yira k'a fɔ an ka bi jɛmukan bɛna boli fɛn min kan o de ye an ka kanw ye an ka jamana kɔnɔna na ka se ka walawalali kɛ o tuma ka se ka ta fan ani ka faamuyali kɛ a la kosɛbɛ lahala min bɛ a ko kɔnɔ min ye an ka maakɔrɔ ye ni u ye an ka président ye Ousmane Pacha Kulubali aywa an ka jamana kɔnɔna na an ka ɲininkali fɔlɔ bɛna tali kɛ fɛn minnu na kan joli de bɛ yen n'o y'an ka langue nationale ye kan joli de bɛ yen an ka jamana kɔnɔ fɔlɔ minnu jatelen don. Vraiment c'est Goïta oui Goïta an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw komi ɲininkali kɛcogo don i y'a ɲininka an k'an présenter donc n ye n tɔgɔ fɔ mais n bɛ
barada min fɛnɛ na ka dɔɔni f'o kan min ye se yan n'o ye ngo sɛbɛnni o Mali kɔnɔna na n'olu farala ɲɔgɔn kan n'o tɔn ɲɛmɔgɔ ye n ye n b'o hukumu kɔnɔ mais o bɔlen kɔ a la u b'a fɔ programme min ma ko le programme national d'éducation aux valeurs ni a bɛ ministère de la refondation na u ye expert 15 t'a la ne b'o expert 15 la pour que ka se ka an segin an danbe ma cogoya min na o expert dɔ ye ne ye bon o tɛmɛlen fɛnɛ kɔfɛ ne ye tungaranke fɛnɛ ye parce que ne sigilen don Israël jamana kan mais n sen kelen bɛ Mali la yan ka min waati jan dɔɔni b'o san 40 kan donc o ye kuma fɔlɔfɔlɔ ye ka f'i ye kosɛbɛ mais n bɛna i ka ɲininkali kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ yan jamana yɛrɛ ye kan minnu reconu o ye kan 13 de kan 13 o de reconu no gouvernement fɛ comme langue nationale donc o kan 13 an n'u bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an tɛ an bɛ yɔrɔ min na bi jamana ko la an tɛ sɛbɛnni ko kɛlɛ la parce que baliku sɛbɛnni bɛ yen ngo sɛbɛnni bɛ yen tinfinaki bɛ yen masaba bɛ yen mais an tɛ kanko kɛlɛ la sɛbɛnni ko kɛlɛ la an ko de maliyɛn bɛɛ ka mɔ ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ye tubabuw ka taa ka bɔ an fɛ yan o ka taa n'u ka kan ye parce que an ka jamanatigi kɔrɔ n'o ye an fa Modibo Keyita ye an ka écoute senfɛ programme national d'éducation na tamaseki dɔ de sɔrɔla k'a fɔ ne ɲɛna ko Modibo ko fili min y'a sɔrɔ k'a ye tubabuw gɛn mais k'a kan kan k'u ka kan de gɛn k'an b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ donc ne bɛ se ka min fɔ i ka ɲininkali la fɔlɔ o ye nin ye. Ayiwa an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn i ka walawalali la Mutar voilà i bɛ se ka jumɛn fara nin kan. Ayiwa an bɛ foli ɲɛsin Goyita ma sisan an ka maakɔrɔ ye mun fɔ walasa ka dɔɔni dɔrɔn fara o kan o ye mun ye an ka jamana sariya de bɛ ta kanko la walasa ka fɛn min ye jɔyɔrɔ di kanw ma an b'a dɔn ko an ka jamana kan dan tɛ kan 13 ye nka fɛn min ye a bɛ fɔ mun ma ko statut de langue nationale o dilen don 13 de ma o kɔfɛ fɛnɛ français tubabukan o de kelen talen don ka kɛ fɛn min ye an ka langue officielle ye jamana baara bɛ ka kɛ ni u kan kelen ye o kɔrɔ de ko ale de bɛ tɔw ni san cɛ fɛn min ye kanko sariyaw n'o tɛ kan wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen olu jamana ma jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen d'olu ma a bɛ fɔ olu ma ko langue locale olu bɛ yen i n'a fɔ fɛn min ye zungɔ ni dɔw b'a fɔ ma ko samɔgɔ donc olu bɛ o kan ninnu kɔnɔ o kɔrɔ de an ka jamana kɔni kanw ka ca kanw kɔni a tɛ dan 13 walima 14 ma nka jamana kɔni ye nin waati in na sariya ta min kama o ye kan 13 de ye wa baara kɛra o fɛnɛ de kan fɛn min ye an ka jamana kan cakɛda baara n'o ye amalan ye fɛ fo ka taa se français o kelen kɔni de jɔlen don ni saraba ye n'o ye langue officielle ya jɔyɔrɔ ye an ka kɛlɛ in a bɛ mun de kan sisan o jɔyɔrɔ min bɛ tubabukan bolo français bolo an ka kɛ cogo bɛɛ walasa fɛn min an ka kan 13 ye u ka kɛ baarakɛkanw ye jamanadenw fɛ fo ka taa se jamana yɛrɛ ye a den mun bila baara la hali jamana kɔ kan donc u ka se ka baara kɛ ni u kan ninnu ye n'o ye an ka kan 13 ninnu jamana yɛrɛ jɔyɔrɔ di mun ma o kɔfɛ fɛnɛ jɔyɔrɔ ma di mun ma fɔlɔ ka tila ka jɔyɔrɔ di olu fɛnɛ ma tuguni fɛn min sabula jamanaden bɛɛ de ka kan donc ni jamanadenw bɛɛ ka kan o kɔrɔ ko kanw fɛnɛ bɛɛ ka kan donc jɔyɔrɔ ka di kanw fɛnɛ bɛɛ ma donc o de ye an ka laɲini ye wa an sigikun yɛrɛ o ye yan bi. Bisimila Sola. N bɛ segin ka mɔgɔw fo kosɛbɛ ni n ka débat kɛɲɔgɔn n b'u fo kosɛbɛ i n'a fɔ Usumani ye yɔrɔ dɔ fɔ n yɛrɛ n bɛ n sinsin o yɔrɔnin kan kosɛbɛ Mali bɛ gɛlɛya min na bi i b'a dɔn mɔgɔ dɔw b'a fɔ sɛbɛnni ko an bɛ kanko yɛrɛ de gɛlɛya de kɔnɔ bi fɔlɔ ka d'a kan an mago bɛ min na bi o ye an bɛ se ka kan an ka kan ninnu olu officialiser cogo min na parce que n'i y'a jateminɛ i b'a dɔn fɔlɔ hali sisan an ka mɔgɔ kalanlen dɔw bɛ yen minnu b'a fɔ ko an ka kan ninnu ko les langues locales les langues locales n t'a dɔn n'o bɛ fɛ ka min fɔ o yɔrɔ la parce que an yɛrɛ bɛ min kɔni dɔn langue locale ye o ye kan min n'a ma sɛbɛn baara tɛ se ka kɛ n'a ye i n'a fɔ bɔlɔnkɔnɔkan yɔrɔ kɔni ni kan kɔni sɛbɛnnen don a fɛn bɛɛ bɛ yen sira bɛɛ fɛ a kɛra n ko ye a kɛra sɛbɛn dɔ ye kan sɛbɛnnen don o sira ninnu bɛɛ fɛ ne bolo jamana bɛ min kɛ sisan o kan ka mɔgɔw de ɲini sisan mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ kanko ma
u b'olu de ɲininka yala kan ninnu an b'o ta cogo jumɛn na sisan jamana ne bolo u kan k'o de kɛ sisan bon jamanaden yɛrɛ fanba yɛrɛ bɛɛ bɔra kalama bi k'a fɔ ko Mali gɛlɛya bi o ye kanko yɔrɔ de bon an bɛ k'a fɔ don o don ko ka faransi gɛn ɔ faransi yɛrɛ an sera k'o gɛn hali an y'an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ o sera jira an na nka bi fɛn min yɛrɛ bɛ ka an ni faransi se ɲɔgɔn ma n'o ye kanko ye nka an ɲɛ b'a la halisa u tɛ ka fɛn fɔ o la parce que dɔw b'a fɔ de a ye an ma labɛn de fɔlɔ ne bolo n'i b'a fɔ ko i ma labɛn fɛn na i bɛ mɔgɔw de ɲininka fɔlɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka baara y'a ye n'olu tigiw ko sisan an ma labɛn o la an bɛ sɔrɔ k'a fɔ n'an ma labɛn yɔrɔ mun b'an jɛ an bɛ sɔrɔ ka wolo kɛ nka i b'a ye de mɔgɔw ti fɛn yɛrɛ ɲɛɲini n'a fɛn o b'a fɔ ko an ma labɛn kabi an ka indépendance ta waati an bɛ se k'a fɔ indépendance ta waati yɛrɛ ne bɛ se k'o toléré dɔɔni parce que o waati y'a sɔrɔ an ka kan ninnu ma sɛbɛn u ma labɛn ka se hakɛ dɔ ma nka waati min yɛrɛ i b'a jateminɛ misaliya la an ka constitution min taara 1992 n'o ye san 1992 ye an ka sariya sunba min dilanna o waati dɛ ni i ne ɲininka e b'a fɔ olu yɛrɛ de ye Mali janfa parce que n'u tun ye an ka kan ninnu don a fɛngɛ la bi an filɛ ka ɲɔgɔn sama min kɛ an tɛ se o yɔrɔ ma parce que o waati yɛrɛ y'a sɔrɔ an ka kan ninnu bɛɛ fɛngɛna k'a ban mais an ɲɛ b'a la halisa n'a fɔra an bɛ yala kan ninnu bɛ se ka don wa o tɛ se ka don wa baara kɛra la wa baara ma kɛ la o bɛ mɔgɔ caman yɛrɛ ɲininka mɔgɔ minnu yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen tɛ kanko ma o t'a dɔn ko an bɛ niveau min na min kɔni ye ɲininka dɔrɔn u b'a fɔ ko an ma labɛn n'u yɛrɛ bɛ fɛ k'olu ɲininka olu kan bɛ labɛn suguya jumɛn de ma sisan n'o ye ɲɛfɔ an ye an fana bɛ sɔrɔ ka jaabi ɲɛnama wɛrɛ di kosɛbɛ o kuma sera an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn walawalali la Savoir Media ale sanfɛla la an bɛ se ka na président yɛrɛ la an bɛ Savoir Media an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan halisa a y'aw sɔgɔlen to Savoir Media la yaasa aw bɛ se ka walawalali sɔrɔ a ko kɔnɔ cogoya min na an y'a ye an ka jamana in kɔnɔ avant projet in kɔnɔ article 31 kɔnɔna na an y'a ye min ye français nanzarakan ye n'o ye tubabukan ye u y'o ta bon an dun ka langue nationale la aw bɔra ka fɔ sisan a bɛ taa fo langue 13 la dɔwɛrɛw fana bɛ o kɔfɛ tuguni nka min taara ba la fɔlɔ o ye ninnu ye fɔlɔ mais an y'a ye min ye nanzarakan ye u y'o de ta k'o officialiser nin kan 13 bɛɛ bɛ yen baara tɛ ka kɛ ni o ye an bɛ ka walawali k'a n'a ye bon n bɛ walawali k'i ye o la Goyita fili dɔ donna o mɔgɔw yɛrɛ sugantitɔ la parce que u ye mɔgɔw suganti ko ka an ka constitution dilan minnu tɛ constitution dilanna ye parce que anw bolo jamana kɔnɔ yan parce que ne bɛ tile k'a ye an ka télé de la ni constitution ko kuma fɔra dɔrɔn u bɛ dɔ wele ka na télé la ou bien radio la ko constitutionnaliste ou bien juriste bon o yɔrɔ fili donna ko la kosɛbɛ u ye mɔgɔ min ta k'a k'a président ye u ka article an ka le projet de la nouvelle constitution min kɛra an ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye ne bolo a tun man ka k'a ye parce que u ka jateminɛ taara min kan ko il est professeur en l'ENA et en même temps qu'il a fait 8 ans secrétaire général à la présidence bon hali bi tubabukan o complexe b'an ka mɔgɔw la kosɛbɛ bon fo ka bɔ yen constitution dilanbagaw de sigilen filɛ nin kɔrɔ n'o ye an ka kanw kalan an ka kanw taabolo an ka danbe min b'an na taabolo minnu b'an ka mɔgɔkɔrɔbaw bolo ka kɔrɔ ani min bɛ bi olu de bɛ don ɲɔgɔn na mais ka gulonman kɛ an yɛrɛ ye parce que mɔgɔninfin n'i ye mɔgɔ ka i taara fara mɔgɔ kan n'e bɔra i ka du kɔnɔ ka na fara ne kan n'an ma ɲɛ sigi la e de bɛ taa bamananw b'a fɔ ko sigi fɛ de bɛ tiɲɛ n'i nana sigi mɔgɔ wɛrɛ fɛ anw ta b'o cogoya la nin constitution ko in ne y'a fɛngɛ bɔra don min na n ye tile 3 de kɛ n dalen bɛ Mankɛnɛ parce que ne b'a dɔn fɛn min don constitution dilanni na i y'a mɛn misali ta u b'a fɔ ko constitution min ɲɔgɔn tɛ bi ka tɛmɛ constitution bɛɛ kan n'o ye Amérique ka constitution ye Amérique ye san 13 de kɛ k'a ka constitution san 13 o san 13 fɛn na u ye san 11 de kɛ k'a élaborer k'a sɛbɛn u ye san 2 de kɛ pour que u ka se k'a appliquer et la cheville ouvrière min tun y'o gulonman ye a camancɛ kolo ye o tun tɛ juriste ye a tɔgɔ de ye ko Thomas Jefferson il était agronome donc k'a yira mɔgɔw la fili dɔ b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw sɔrɔ
ou bien a kɛrɛfɛ minnu bɛ faamaw kɛrɛfɛ kosɛbɛ ni ko fɔra dɔrɔn u b'a miiri mɔgɔ dɔw ta ka bila la minnu t'a baarabaga yɛrɛ ye o donc ne bɛ minnu bilala la u bɛ min dɔn u y'o de sɛbɛn parce que olu ma foyi kalan diɲɛ kɔnɔ ni nanzara ka kan tɛ a b'o o photocopie de kɛ anw dun y'a yira an b'a fɛ ka bɔ o kɔnɔ n'a fɔra mɔgɔ ma k'e ka constitution dilan kalo 2 kalo 3 bɛɛ b'a dɔn o tɛ se ka constitution dilan mais n'i y'a ye a bɛ f'i k'a kɛ kalo 2 kalo 3 an tun ye fɛn dɔ kɛ ko assise nationale o assise nationale ne yɛrɛ nana kama de ka bɔ ne sigilen don Israël de ne nana kama de depuis table ronde pour que ka se ka kɛlɛ kɛ an ka kanw bɛ se ka don ba la cogoya min na ala taara an dɛmɛ u ye an ka laɲini fɛn fɛn b'an bolo jamana den bɛɛ parce que u taara daminɛ togodaw la ANR assise nationale fɛn u taara daminɛ togodaw de la k'a la remonter ka na maa si tɛ yen région si tɛ yen min m'an ka kanko kuma fɔ a b'u bolo archive bɛ yen bɛɛ de ko k'an segin an yɛrɛ ma an y'a to an ka kan yɛrɛ an k'an ka kanw kalan mais an nana ye o min taara ka di ninnu ma k'u ka baara kɛ n'a ye bon u taara ka taa ko wɛrɛ de dilan u taara copie collé dɔ kɛ o copie a tɛ fana collé mal collé mais collé à l'envers dilan ɲɛjugu kan parce que ani tubabu n'i y'a u ka constitution avant projet in lajɛ ani tubabu ta tɛ taa ni anw ta tɛ taa donc an kɛra kɔnɔtɛ wɔɔrɔ tɛ ye quoi c'est pour cela nin fɛn min filɛ nin ye nin tɛ tulonkɛ kuma ye dɛ nin ye sɛbɛn nin ye min filɛ nin ye jamana yɛrɛ nin de ye kosɛbɛ Amérique ka constitution dilannen ka ca ni san 200 ye sisan o de b'u bolo bon fɔ anw yɛrɛ fɛnɛ ka fɛn dɔ de dilan an bɛ wuli ni min ye maa tɛ se ka wuli ni maa wɛrɛ ye i bɛ wuli n'i yɛrɛ de ye mɔgɔ b'i sɛmɛla o de y'a to anw fɛ yen nɔ ngo sɛbɛnnaw ko anw b'a fɔ indépendance ma an ka kan na ko k'i sɛmɛ i yɛrɛ la ka sɛmɛ i yɛrɛ la tant que an ma sɛmɛ an yɛrɛ la tant que an ma da an yɛrɛ la an bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛ gɛlɛya an bolo kɔfɛ anw tɛ ala dolo la bilen ne si bɛ yɔrɔ min na san 60 ni kɔ ca ne tɛ na foyi miiri bilen fo ɲɛ bɛ n denw n mɔdenw an ka progéniture minnu bɛna bɔ an na kɔfɛ fo an ka fɛn dɔ dilan ka bila olu ɲɛ an b'o de kɛlɛ kɔnɔna la vraiment minnu ye constitution in dilan dɔnbagaw tɛ dɛ mais u bɛ min de dɔn u y'o de sɛbɛn c'est pour cela n ka intervention dɔw la telew ni fɛnw na n y'a ɲini k'a fɔ u kana yafa deli jamanadenw fɛ parce que u ye fɛn min k'a faamu b'a la a ma bɛn parce que fɛn dɔ de don anw ka jamana den tɛ sɔn fɛn dɔ ma o ye fɛn jumɛn ye ni ne tun b'a commission na ni ɲɛmɔgɔw n'u bɛnna kan ni vote ye n bati ne bɛ démissionner olu fɛnɛ bɛ jamana kɔnɔna la i bɛ démissionner k'a fɔ nin fɛn min filɛ nin ye ne tɛ jɛn n'a ye a ka kɛ n'o kɛra min ye masakɛ ye a bɛ bɔ a kalama bon anw yɛrɛ de ka révélation anw ye ɲinini dɔw kɛ o ɲinini sen fɛ an taara sɔrɔ u ye rapport final min dilanna jamana bolo k'a di avec les 517 recommandations u ye min tigɛ ka bɔ a kɔnɔna na a bɛ 200 recommandations bɔ copie tɛtiche mais a kɔnɔna tɛ kelen u y'o de kɛ a faamala anw nana bɔ o kalama anw y'a dénoncer diɲɛ yɔrɔ bɛɛ bon peut-être a bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw tulo donna a la n'u nana ka na bolo wɛrɛ ta sisan ko ka baara kɛ n'o ye quoi an bɛ se ka min fɔ dɔɔni sɔnni tulo yɛrɛ ka se a ma constitution ko la o ye nin ye avant projet in na kosɛbɛ ayiwa Muktar i bɛ se ka mun fara président ka kuma kan ayiwa maakɔrɔ y'a fɔ cogo min walasa an ka dɔɔni fara o kan fɛn min ye sariya sen 31 ye article 31 avant projet in yɛrɛ la fiɲɛ caman yira a la fiɲɛ yɛrɛ daminɛ ye mun ye fɔlɔ hali an bɛ yafa deli mɔgɔw fɛ fɔ cogo la hali mɔgɔ mun ma kalan ka se hakɛ dɔ ma olu y'a ye k'a fɔ fɛn min laɲini mun kɛra assise nationale waati olu ma ta ba la k'a sɔrɔ fɛn in kun ka ɲi ka sɛmɛ yiri mun na avant projet in kun ka ɲi ka sɛmɛ yiri mun na fɔlɔ o de ye assise nationale jamanaden bɛɛ kɛlen ka i kan bɔ ka tila ka i hakilinata fɔ donc o de kun ka ɲi ka ta ka baara kɛ n'o ye i n'a fɔ maakɔrɔ y'a fɔ cogo min u ye baara kɛ n'u ka dɔnta de ye nka anw b'a fɔ ko u ɲinɛna fɛn min ye yɔrɔ nafamanw kɔ n'o ye kanko yɛrɛ ye hali maa mun ka kalan ma se olu ta ma olu y'a yira k'a fɔ fɛn min ye an ka kanw ye u ka kɛ baarakɛ kanw ye donc n'o fɔra ni kanko dɔnniya m'a fɔ ten ni olu ta ma wara kosɛbɛ u ka ɲi ka se fɛn min ye kan dɔnbagaw ma k'a ɲininka yala
an bɛ yɔrɔ min na bi an ka kanw bɛ se ka kɛ baarakɛkanw ye wa walima u tɛ se ka k'a ye nka an tilara k'a ye o mɔgɔ kelenw taara sigi fɛn min ye an ka jamana jabaranin dɔw kan ka tila k'a fɔ fɛn min ye an ka kanw ye k'olu ma se o ye fɔlɔ an bɛ ɲininkali i n'a fɔ sɔrɔ y'a fɔ cogo min halisa ɲininkali dɔw ma u bɛ se ka waati de fɔ an ka kanw bɛ labɛn ka se olu bɛ fɛ u ka labɛn ka se yala u bɛ se k'o waati di jamanadenw ma u bɛ se ka layidu di jamanadenw ma k'a fɔ ko nin waati de bɛ bɛn fɛn min ye kanw labɛnni ma kan labɛnni kan tɛ ko i b'a fɔ fɛn min ye produit min bɔra usine kɔnɔ k'a fɔ ko a labɛnlen don k'a ban pewu a bɛ na ka na cogo k'a kɛ baarakɛla ye kan tɛ kɛ ten hadamadenya bɛ bɔ a nɔ la cogo min kan fɛnɛ bɛ bɔ a nɔ la ten o de la fɛn min hali diɲɛ kanbaw an b'a fɔ ten an b'a ye san o san olu bɛ daɲɛ gafe kura bɔ n'o ye dictionnaire kura ye k'a yira k'a fɔ ko kan tɛ to yɔrɔ kelen kan labɛnni tɛ i n'a fɔ kini mɔna walima fɛn min ye appareil ye a dilanna ka ban an k'a ta ka baara kɛ a ko bɛ taa dɔɔni dɔɔni de donc o dɔɔni dɔɔni fɛnɛ ye mun ye f'a ka ta de ka kɛ baarakɛkanw ye n'a taara ka kɛ baarakɛkanw ye ni fɛn mun ye dɔnniya danna yɔrɔ mun ma ɲinini de bɛ kɛ ɲinini kɔfɛ fɛnɛ singali bɛ kɛ diɲɛ kan bɛɛ ye singani kɛ anglais mun bɛ misali ta o mun ye diɲɛ kanba ye bi fɛn mun ye daɲɛ singalenw ye 100 sara o 100 sara 70 de bɛ yen mun tɛ anglais mun ma bɔ anglais yɛrɛ la a bɔra kan wɛrɛ la yala an fɛnɛ n'an bɛ dɔnniya ɲini de la fɛn mun ye dayɛlɛnni ye ni daw fɛnɛ yɛlɛnna ni fɛn mun t'an fɛ yen dɔnniya sira kan an bɛ t'o singa yɔrɔ wɛrɛ o ye diyagoya de ye fɛn mun ye adamadenya yɛrɛ taabolo la hali an ka baarakɛminɛnw ni fɛn mun t'i bolo i bɛ taa singa maa wɛrɛ fɛ kanko fɛnɛ bɛ taa o sira de kan donc u kun ka ɲi ka se fɛn mun ye baara mun kɛra kanko kan wa a kɛra mɔgɔ mun fɛ u kun bɛ taa se olu de ma k'u ɲininka yala jamanadenw kɔni ko assise nationale la ko k'an ka kanw ta n'an ka sɛbɛnninw ta k'a kɛ baarakɛlanw ye yala an bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ se ka k'a ye an kɔni an ka dɔnniya ma fɛn ka so ma parce que maa tɛ fɛn bɛɛ dɔn fo an ka jɔ o fɛnɛ la yala waati min an bɛ waati min na bi kan ninnu bɛ se ka ta wa walima kan joli de bɛ se ka ta o fɛnɛ ye ɲininkali ye hali ni a bɛɛ tɛ se ka ta joli de bɛ se ka ta sabula depuis Mali bisimila ko bɛɛ daminɛna ten an bɛ segin an kɔ dɔɔni fɛn min ye hali ka kanw ta k'u kɛ langue nationale ye a daminɛna ni kan 4 de ye san 1967 1967 Modibo ye kan 4 de ta fɔlɔ n'o ye bamanankan filakan kɔrɔbɔrɔkan ani tamasɛki ye a k'o de ta donc o kɔfɛ constitution mun nana olu fɛnɛ kɔfɛ olu nana kan 10 ka b'o la ka na kan 13 i n'a fɔ n kun y'a fɔ cogo min n ka kuma tɛmɛnenw hali sisan an ka kan dɔw bɛ yen olu ma langue nationale yɛrɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ donc fɛn bɛɛ dɔn dɔɔni de tiɲɛ don nka a foyi tɛ taa tiɲɛ yɛrɛ mɔgɔ min bɛ baara kɛ kanko la a bɛ bolojigin jigin olu kɔnɔ san 60 kɔ olu bɛ baara ka kɛ baarakɛkanw ye an yɛrɛ dun b'a ye fɛn min ye an ka baarakɛyɔrɔw kɔnɔna na kanw bɛ ka kɛ ka baara kɛ yen jamana de m'a fɔ n'o tɛ n'i donna an ka baara yɔrɔw kɔnɔ bi mɔgɔ t'a f'i ye kanw bɛ fɔ yen an bɛɛ b'o dɔn an ka kanw de bɛ fɔ yen u sɔnna u ma sɔn n'an donna n'i taara an ka bureau la n'i taara yɔrɔ wɛrɛ i b'a ye ni kɔrɔbɔrɔkan tɛ fɔ yɔrɔ min bamanankan bɛ fɔ yen walima filakan bɛ fɔ yen kalanyɔrɔw fɛnɛ la tuguni bi fɔlɔ u kun b'an gosi fɛn min ye symbole kow ye bi o bɛ yen wa a ka dɔgɔ lakɔli karamɔgɔ jɔn de bɛ yen mun bɛ se k'a fɔ k'ale bɛ se k'a ka kalan bɛɛ kɛ fɛn min ye heure 2 walima heure 4 kalan bɛɛ kɛ nansarakan na o lakɔli karamɔgɔ kelen ka wuli dɔrɔn k'a jɔ donc jamana fɛn min ye baara kɛli la hali n'a ma fɔ kanko la kan donna kan ye fɛn de ye n'i ma sɔn k'a kɛ a b'a yɛrɛ diyagoya bila yen donc kanw b'o de la sisan an mago bɛ fɛn min ye jamanakuntigiw dɔrɔn de ka sariya ta u b'a ye sisan u ka waati dɔɔni dɔrɔn d'a ma fɛn min ye ka kanw ta dɔrɔn an k'a ye o waati kɔnɔ fɛn min ye an ka kanw ani nansarakan ye mun bɛ bila mun ɲɛ fɛn min ye baara sira kan an k'o ye u ka waati fitinin dɔrɔn di kanw ma u ka fɛn min ye sariya mun y'a fɔ ka an ka kan 13 in ka officialisation jɔyɔrɔ d'u ma n'u tɛ s'o la u ka ɲininkali kɛ kan joli de labɛnlen don fɔlɔ dɔw an b'u labɛn donc u k'o kɛ dɔrɔn u ka waati dama dɔrɔn di u k'a ye an ka kanw mun bɛ se ka kɛ an ka kanw na u n'a ye sisan donc ne bɛ bɔ kuma la yan. ok Sora bisimila. article 31 n'o ye sɛrɛsen 31 ye ne kɛlen ka a ye don fɔlɔ min na k'o ye fɛn bila ne yɛrɛ kɔni ne dabali de banna fɔlɔ ne ko ko est ce que mɔgɔ minnu bilala ka nin baara in kɛ est ce que olu b'an ka kan fɛ fɔlɔ ne yɛrɛ ɲininka o de la fɔlɔ parce que n'i y'a ye i bɛna fɛn o fɛn ɲini a kɔnɔ fɔlɔ i k'a lajɛ fɔlɔ est ce que o san'aw k'aw yɛrɛ sɛgɛn k'a fɔ ko kanw labɛnna a ma labɛn san'an k'an yɛrɛ ɲininka o la an t'an yɛrɛ ɲininka fɔlɔ est ce que ninnu yɛrɛ ka laɲini est ce que a ka d'u ye an k'an ka kan ninnu ta fɔlɔ ne yɛrɛ ɲininka o de la fɔlɔ parce que u ye mɔgɔ minnu bila misaliya la ka taa constitution k'a ɲɛfɔ ɲɛfɔli in yɛrɛ kɔnɔna la u ye
point tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u tun y'a essayer ka kanko yɔrɔ k'o pan kunna nka ɲininkalikɛla ninnu dɛ parce que jamanadenw ka laɲini ye min ye olu ti pan o kunna o an bɛɛ bɛ k'a lamɛn o bɛɛ bɛ k'a lamɛn wa bɛɛ ka ŋaniya ye min ye dɛ yala kanko yɛrɛ o yɔrɔ kɛra cogo di ɲininkali de nana gan sisan ko tiɲɛ na n yɛrɛ tun bɛna ɲinɛ a kɔ ka n'a fɔ sisan ko min yɛrɛ ye kanko ye n'i y'a ye anw ma se ka kan fɛn misaliyala an ka kan yɛrɛ kɛ kan officiel ye ko parce que ko Mali kɔnɔ ko kanko in kuma ka ca ko an yɛrɛ ye semaine 1 semaine 2 ninnu de kɛ a la k'a sɔrɔ an ma se ka ɲɔgɔn faamu a la o de y'a to an fana y'a ta an y'a bila kɛrɛfɛ ne ko tiɲɛ yɛrɛ la o tuma Mali kɔnɔ kan dɔnna wɛrɛ ti yan semaine 1 semaine 2 na aw yɛrɛ dama minnu tara a la hali n'aw bɛ segin ka taa président fɛ président nin yɔrɔ nin dun ye jamanadenw ka laɲini ye tiɲɛ yɛrɛ la i n'a fɔ Usmane y'a fɔ cogo min na jamakulu min sugandira ka fɛnkɛ kɛ aw kɔni aw bilala baara la nka aw nana sɔrɔ k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen o tɛ se ka ɲɛ cogo si la fo an ka a dɔnbaga ninnu dɔw ɲini ka fara a kan ne bolo la a bɛ fɛnkɛ segin président de ma sisan k'a yira tiɲɛ yɛrɛ la il faut que mɔgɔ ka fara an kan mɔgɔ minnu fana ka baara ye kanko ye walasa o tigi bɛ se k'an bilasira n'o tun kɛra bi tun b'a sɔrɔ an filɛ kuma min na an tun kɛ o la parce que n'i ye article 31 jateminɛ u y'a essayer ka fɛn dɔw don mɔgɔ kun na donc non k'a fɔra ko u y'a sɛbɛn la ko nos langues ont vocation à devenir les langues officielles ne ko mais o fana mun kuma sugu ye n ko o ni kɔrɔlen n ko a bɛɛ ye kelen ye ni an ka an bɛ fɛ ka constitution min bila sisan n'i y'ale article 25 lagɛ duguma yɔrɔ min na u b'a fɔ ko le français est la langue d'expression officielle n ko tilala k'a fɔ tuguni ko la loi fixe la modalisation de la promotion et d'officialisation des langues n ko y'o fɔ o yɔrɔ la munna san 30 foyi ma kɛ a la au contraire a bilala kɛrɛfɛ de n'o tɛ sani waati min yɛrɛ baara tun bɛ kɛ an ka kan ninnu na kosɛbɛ o ye sani an ka don an ka nin sariya sunba in kɔnɔna la bi dun mɔgɔw bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ kalan bon an t'a fɔ yɛrɛ kalama mais fɔlɔ mɔgɔ tun ma kalan ka se yɔrɔ dɔ la parce que fɔlɔ ne tun bɛ fɛ ka mɔgɔ hakili minɛ dɔrɔn i bɛ tubabukan ba ninnu fɔ hali an ka politiki mɔgɔ ninnu u ka fɔlɔfɔlɔ ninnu u caman bɛ o tun b'a essayer ka mɔgɔw fɛngɛ ni faransɛ de nka bi u yɛrɛ nana ye tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ marché tugun parce que jamanaden bɛɛ bɔra a kalama k'a fɔ ko tubabukan fɔli gansan o tɛ taa n'a ye yɔrɔ la n'a ma ɲɛ ko y'o ye na aw yɛrɛ b'aw ka campagne na aw bɛ kuma bamanankanw na aw bɛ aw ka duw kɔnɔ n'a bɛ sugu kɔnɔnaw la aw bɛ kuma kanw na an bɛ min faamu nka n'a aw bɛ fɛngɛ la a b'a fɔ ko non an ka kan ninnu ma labɛn o tuma labɛnni ye jumɛn de ye labɛnni ye jumɛn de ye bon a kɔni bɛ fɔ ka ban fɛn min bɛ fɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ ne bolo o dan ye dɔrɔn a sɛbɛnnen don fana o dan ye dɔrɔn k'a lawaleya de o tuma an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ fɛn min kɔnɔ o ye dɔrɔn o ka an yɛrɛ ka kan ninnu u bɛ se ka hakɛ min sugandi an kɔni ko ka kan 13 bɛɛ sugandi nka n'a sɔrɔ o bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ se ka hakɛ min sugandi fɔlɔ ni kɔfɛ tɔw bɛ sugandi u bɛ se k'a kɛ o cogoya kelen fana la n'o kɛra sisan n'a ka d'an ye an bɛ se ka faransɛ yɛrɛ to a la fɔlɔ n'a ka d'an yɛrɛ n'a ka d'an yɛrɛ an b'o fana to yen parce que ne kan fɔra ne kan bɛ kan sɛbɛnlen don ka ban o kɔrɔ ye an labɛnnen b'a baara kama de donc a dan ye jamana bɛ mɔgɔ dɔw de sugandi sisan dɔrɔn ka an ka programme minnu bɛ yen n'an kan k'o bayɛlɛma ka na an yɛrɛ ta ninnu na olu tɛ se ka tɛmɛ san 1 san 2 ninnu kan a baara tɔ o bɛ kɛ ka taa de dɔɔni dɔɔni n'o tɛ n'a fɔra ko ka kan ta a t'i n'a fɔ i y'a ta don min na dɔrɔn i y'a fɛngɛ mais n'an kɔni tora article 35 kɔni ye min fɔ n'an kɔni tor'o la bɛɛ k'a bila i kunna o y'an ka kanko bannen ye kɔni mɔgɔ si kana e yɛrɛ sɛgɛn a la n'an kɔni taara de k'a fɔ ko le français est la langue d'expression officielle o kɔrɔ b'a yira an ko mɔgɔ minnu y'an janfa depuis 91 92 dɛ nin fana la ninnu ta bɛ juguya n'o ye parce que ze nata malidenw yɛrɛ de y'a fɔ ko an mago b'an ka kanw na o la ni u m'a ta dɔrɔn o kɔrɔ u ma malidenw yɛrɛ de jate o tuma an kɔni bɛ min fɔ ye n'u bɛ fɛ a ka kɛ kɛcogo min na u ka wuli ka se ko yɛrɛ baarakɛbaga ninnu fɛ u k'u bilasira ka ɲɛfɔli k'u ye ayiwa lamɛnbaaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn Savoir Media sanfɛla la an y'o de fɔ aw ɲɛna an ka bi sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye kanko min i k'a dɔn ka fɔ o bɛ se ka don ba la cogoya min na ka ɲɛfɔli kɛ a ye ka sababu kɛ an bɛ don min na ko bi hakilila min bɛ jamanadenw na ani jamanadenw ɲɛsinnen don fɛn min ma o de ka fɔ an ka kanw bɛ se ka don ba la cogoya minnu na wala min ye président Usmane Bacha Kulubali bi an bɛ don min na ko bi i b'a kalama ka fɔ ko jamana gouvernement labɛnlen don financièrement jamana yɛrɛ bɛ état min na bi ko a bɛ se ka nin kan bɛɛ don ba la wa. Voilà bon ne bɛ dɔ fara Sora ka kuma kan
c'est-à-dire que jamana ko de do d'habitude nin tɛ assise siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ k'an fɛ yan tɔgɔ caman b'a la u fɛ a bɛ hakɛ to tubabukan kalabanciya ka bon kojugu u b'a fɔ dɔw ma ko assise u b'a fɔ dɔw ma cogo jumɛn dialogue inclusif ainsi de suite mais a bɛɛ bɛ taa jɔ kuma kelen na nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye ka taa togoda la ka taa la remonter ka taa mɔgɔw lamɛn k'a layɛlɛ fo ka na assise la depuis table ronde ne nana kama ka bɔ la ka na assise yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ de bɛnna ka jamanadenw bɛnna ka a y'an ka kanw officialiser an ma kan bɔ kan na les 13 langues qui est reconnu présentement u k'a bɛɛ kunnasigiya o de kɔrɔ k'a bɛɛ officialiser o tɔ kɛlɛ kanw de b'o kɛ manden mɔgɔ si ma deli ka manden mara kɛ yan fulaw kun tɛ yan marakaw kun tɛ yan kɔrɔbɔrɔw kun tɛ yan jɔn delila ka langue ko kuma m'anw fɛ yen bon maintenant u bɛ ka fɛnw instrumentaliser de ka na d'an ma marabagaw t'a fɛ fiyewu kɛlɛ o kɛlɛ b'u bolo n'an b'a fɔ ma ko faransi kɛlɛ o kɛlɛ b'a bolo a si tɛ kanko kɛlɛ bɔ parce que kanko ye a ka mara bannen de n'an sera k'a bayɛlɛma mais kuma lasurunya la minnu kɔni ye fɛn in baara ne bɛ se k'o yɔrɔ kɛ a baarabagaw tɛ dɛ parce que n'i ye i bɛ a to sanu yira a dɔnbaga de la mais n'i taara ka taa mɔgɔ min tɛ sanu dɔn n'i ye sula yira a la a b'a fɔ ko sanu de filɛ nin bolo donc u y'a dilan n'u ka hakilila ye u bɛ min dɔn a ye kuma dɔ fɔ Sora ye kuma dɔ fɔ a nana u ka présentation na a y'i pan a siranna de ne bolo panni tɛ dɛ mais a siranna de k'i da maga a yɔrɔ la parce que ne tun bɛ assise kɔnɔ jamanaden fila ma k'a la bɛɛ bɛnn'a kan j'étais dans la salle 13 salle 4 thématique 13 ne tun b'o la bɛɛ de bɛnn'a kan 100% ko k'an ka kan officialiser ne taara ka taa dɔ wɛrɛ dilan ka na n'o ye na siran k'o yira jamanadenw na kɛ parce que jamanadenw y'a fɔ k'e n ye kuma min fɔ n ka kuma daminɛ na anw ka la charte de Kurukanfuga les manuscrits de Tombouctou et de Masina la an m'a référé o de kan o de y'an danbe ye k'an ka constitution dilan n'o de mais n'an ye fɛn wɛrɛ ta min t'an dɔ ye a tɛ se ka ko l'an na a tɛ se ka tu n'a kɛra cogo o cogo a bɛ bin n'i k'i bɛ fɛn wɛrɛ ta ka fara farisogo kan kosɛbɛ min t'a dɔ ye a minɛ bɛ gɛlɛya dɛ gɛlɛya b'a la donc an b'o o hukumu kɔnɔna de la c'est à dire an b'a fɛ ka min fɔ constitution ko in article 35 in a kɛra tiɲɛni yɛrɛ déjà de a kɛra tiɲɛni ye ka da mun kan bien vrai que c'est un avant projet mais a ye jamanadenw tɔɔrɔ ka se degré min na anw ye ɲɛmɔgɔw de ye mɔgɔ min bɛ n ko sɛbɛnni kalan sɛbɛn bi Mali kɔnɔ an ye mɔgɔ minnu alphabétiser n ko sɛbɛnni na bi Mali kɔnɔ a ka se ni mɔgɔ miliyɔn 3 donc kanko tɛ yen k'a fɔ ko bamanankan kadɔw n'i ye dɔgɔnɔw sigilen ye k'a sɛbɛn dɔgɔnɔkan na kabako de don donc sɛbɛnfuraw bɛ yen minnu bɔra nin kan ninnu kama sɛbɛnfuraw bɛ yen sɛbɛnfuraw u bɛ ka fɛn fɛn fɔ k'a fɔ an bɛ ka min f'i ɲɛna foyi tɛ an bolo min ma labɛn parce que politique dɔ b'an bolo programme dɔ b'an bolo n y'a f'i ɲɛna n ko kanko kɛlɛ tɛ anw fɛ yan ne ni denna filakɔrɔ mɔgɔw an farala ɲɔgɔn kan u y'a tɔgɔ da sisan ko Amala u y'a ci fo ka kɛ structure 3 ye an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'an kɛ kelen k'an ka kanw ka officialiser sɛbɛnni ko minnu filɛ nin ye an y'a yira k'a fɔ o sɛbɛnni ko o yɛrɛ b'a yɛrɛ o kiiri tigɛ a yɛrɛ ye mais u b'a fɛ k'an don kɛlɛ dɔ de kɔnɔ ne y'o faamu ne ko n ko kabini ne kɔni kɛra Mali gotɔn bɛɛ lajɛlen n'o ye wasabaya ye o ɲɛmɔgɔba ye Mali la n ko non ko nin kɛlɛ tɛ kɛ o de kama bi ne ni ninnu minnu sigilen filɛ denmisɛnnin minnu sigilen filɛ ne n'u ye ɲɔgɔn dɔn o kɔnɔna de la kosɛbɛ wa an bɛ jɛ a kɛlɛ la o kɔnɔna de la hali n'an ka kanw kunna sigira foyi tɛ se ka taa to ko mankan bɛ bɔ a la min b'a mago ɲɛ an b'o de kɛ i kana foyi filɛ foyi miiri an ka kanko yɔrɔ la kalan yɛrɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ mara ta sira fɛ l'enseignement avec l'éducation c'est pas la même chose
o fɛn min filɛ nin ye ne y'a sɔrɔ denna fila mɔgɔw n go sɛbɛnnilaw u tilala nin bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ duguma kalanso la fo sanfɛ kalanso a bɛɛ labɛnnen bɛ yen a tɔ ye dɔrɔn an k'a fɔ bi k'a kɛ ko k'a kɛ octobre nata an b'a daminɛ an labɛnnen don wa an bɛ se k'a kɛ an b'an waso n'a ye a dɔnniya de b'an na an bɛ se k'a kɛ i tɛ kafa foyi tɛ yen nɔ livre foyi tɛ yen nɔ komi sɛbɛn tɛ n go sɛbɛnni na en science science domaine o domaine kan tɛ solomana ye caman sɛbɛn a la mais bi denmisɛnninw bɛ yan nɔ bi a fɔ ma la minnu kelen ye livre kɛmɛ ni kɔ dilan Mali b'o la Laginɛ b'o la Côte d'Ivoire b'o la kɔsa in na u ka kamalen dɔ bɔra Côte d'Ivoire ka na tɔgɔ ko Adama Jabate ce sont des savants dɔ fana bɔra dɔ b'an fɛ yan nɔ a sigilen bɛ Thaïlande ko Amadou Soukane a ye fɛn minnu dilan go sɛbɛnni na n'i y'a ye i bɛ bana i tɛ se ka da la ko nin bɛ se ka dilan anw fɛ science la bon donc ninnu n'a ɲɔgɔnnaw caman de bɛ yan an b'u dɔn u ye livre de sɛbɛn mais a bɛ n go la an bɛ se k'a bɛɛ bayɛlɛma baliku sɛbɛnni na min fana bɛ baliku sɛbɛnni na bi an bɛ se k'a bɛɛ bayɛlɛma go sɛbɛnni na donc k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko mankan tɛ yen mɔgɔ min b'a fɛ ka taa n'an y'o terrain kan o kɔni o banna u bɛ se ka argument wɛrɛ de sɔrɔ ka fɔ sinon o tɛ se ka o kuma banna anw fɛ yen ni anw sigilen yan nɔ bi k'a fɔ an bɛ kuma kosɛbɛ k'a fɔ an bɛ a ɲini k'a fɔ ko k'an ka kanw bɛɛ kunnasigiya anw tɛ dɔwɛrɛ ɲini dɛ Asisi ye min fɔ dɛ an b'a fɔ de ka appliquer an tɛ jamanadenw jafa kosɛbɛ wa président yɛrɛ dun y'a fɔ a da la ko fɛn fɛn fɔra Asisi la k'u b'a bɛɛ lajɛlen kɛ kosɛbɛ n'o bɛɛ fɔra e ɲɛna ka taa document dɔ ta k'a d'e ma k'e ka constitution dilan kalo 2 kɔnɔna la ne hakili la baara kɔni kɛra ka d'e ma de n'e taara ka taa dɔwɛrɛ sɛbɛn o kɔni o y'i yɛrɛ ka ko de ye o tɛ jamanadenw ka ko ye donc an kɔni an b'o kun de kɔnɔna la kosɛbɛ an b'an fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ kanko in pour que an ka kanw bɛ kunnasigiya an kɔni tɛ dɔwɛrɛ foyi la an ka laɲini y'o de ye kanko ka don ba la n'an dun ko an ka jamanadenw ma bi minnu ye baliku kalan kɛ a sera Mali kan 13 in bɛɛ la minnu ye ngo sɛbɛnni kalan Mali kan in bɛɛ lajɛlen na n'an k'u ma bi ko a y'a kɛ tan u b'an lamɛn de u b'a kɛ donc o yɔrɔ la an b'o fɔ fɔlɔ mɔgɔw k'o faamu kosɛbɛ anw tɛ woyɔ fɛ parce que jamana bɛ yɔrɔ min na bi kosɛbɛ an tɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana tɔ la da n'i y'an bɛ ka kɛlɛ kɛ dɛ kɔrɔ de y'a faamu hali bi an ka wuli k'an jɔ an yɛrɛ sen an ka k'an yɛrɛ ye anw ka laɲini y'o de fɔ mɔgɔninfin f'i ka da i yɛrɛ la n'i ma da i yɛrɛ la i tɛ se ka kɛ foyi ye an b'o de kɔnɔna la anw ka kana foyi miiri ko min t'a kɔnɔ ne ye kalan kɛ yahudiyakan de la ne ye hébreukan de ne bɛ hébreukan de mɛn ne b'a mɛn ka tɛmɛ français kan b'a mɛn ka tɛmɛ anglais kan mais problème ye fɛn jumɛn ye un petit pays comme Israël a ma 10 millions dafa le 14 mai 1948 u ka indépendance talen u nana ko ka anglais de kɛ langue officielle ye dɔw nana ko non ko ka arabukan k'a ye dɔw nana ko ka français k'a ye dɔw nana ko ka espagnol k'a ye David Ben Gurion a y'a bolo kɛ tan aw kunkolo de tɛ yan an ka kan an b'o de lawuli une langue morte u y'o de lawuli bi a bɛ fɔ ko diɲɛ sababa bɛɛ b'olu la foyi tɛ n'i ka kan tɛ n bɛ misali dɔ d'i ma n'i ye denmisɛnnin fitinin ta k'a jɔ sisan a bɛ san 6 n'i k'a ma ŋɔ tɛ ŋɔ tɛ ko i ba bɛ yan a b'i jaabi ko mama n'i k'a ma i ye tɔn yɛlɛma ko i ba bɛ yan a b'a ko papa n'i k'a ma na basi dun a b'a k'ale fara ni bangaden don n'i k'a ma minɛ ta an ka taa a tɔnɔ n'an ka basi d'i ma a b'a dɔn ko ye fura ye n'i k'a ma minɛ ta an ka taa ba la den in b'o dɔn a san 5 san 6 n'i k'a ma taa baw siriyɔrɔ a b'o dɔn a ma tɛmɛ san 6 kan mais i kunsigi bɛ jɛ i bɛ san 20 kɔ kɛ nanzara ka kalan na a tɛ se ka don mun kama adamaden ye étape 3 de ye étape fɔlɔ mɔgɔ bɛ denmisɛnninya kɛ kalan de la mɔgɔ bɛ kamalenya kɛ ka baara de kɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔkɔrɔbaya kɛ lafiya de kɔnɔ hɛrɛ k'i sigi hɛrɛ la i y'o kalan n'o baara min kɛ mais anw bɛ denmisɛnninya ni kamalenya bɛɛ kɛ a faamu b'a la an b'a bɛɛ kɛ kalan de la mun kama walikan de don minnu ye constitution sɛbɛn i ma ye denmisɛnninw sigilen bɛ k'a f'i ɲɛna olu ta don u ye tubabukan min sɛbɛn mɔgɔ si m'a faamu wa hali olu yɛrɛ b'a faamu an b'o de merci voilà donc lamɛnbagaw an filɛbagaw an ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kosɛbɛ ka foli ni waleɲuman dɔ kɛ président ye ayi ka walawalali la n'an bɔra yen Muktar
voilà est-ce que ka sagani jamana sɔrɔ parce que pour que kan ka don ba la financement de bɛ kɛ bon Mali yɛrɛ bɛ état min na bi bi in na Mali yɛrɛ bɛ taabolo min na bi bi in na est-ce que kan ninnu laɲini ye min ye ka se ka kan ninnu don ba la est-ce que Mali ka financement b'o permettre ka se ka don ta ɲininkali diyara n ye wa n b'a fɔ ɲininkali ye nin de bɛ bɛɛ da nin waati in na ne bolo ɲininkali min don a jaabi bɛ yen ka ban a jaabi bɛ yen mun na k'i yɛrɛ ka baarakɛminɛn ta walima i yɛrɛ ka fɛn dɔ ta ka baara kɛ n'o ye n'o se ma kɛ mɔgɔ min ye ka walifɛn ta ka baara kɛ n'o ye o se de bɛna k'e ye wa e yɛrɛ bolo i bolola fɛn kan ye anw yɛrɛ de ye hali fɛn wɛrɛ tɛ kosɛbɛ ni kan ye anw yɛrɛ ye donc an ka baara kɛ ni anw yɛrɛ walima an yɛrɛ ka minɛn ye n'an dɛsɛr'o la walima n'an ye ɲininkali k'an yɛrɛ la k'a fɔ yala an labɛnlen don se sira kan ka baara kɛ n'o ye an bɛ ka nin an san 60 ye an bɛ ka baara kɛ ni walifɛn ye wali to an b'o kan n'a fɔra ko k'an yɛrɛ to dun hali sisan an b'a la ko an ma labɛn walima est-ce que musaka ko la an labɛnlen don musaka ba bɔ tɛ an ka kan ninnu na o jamana kun ye fɛɛrɛ dɔw bila sen kan o mɛnna fɛn min ye gafew ye gafe caman de dilanna k'a daminɛ duguma kalan sabula kalan yɔrɔ do o de ye baara dɔɔni mɔgɔw bolo an ka kanw sira la kan donc jamana kun ye fɛn min ye an m'an bila baara dɔw la an m'an ye fɛn min ye k'a daminɛ sciences naturelles i b'a fɔ a bɛ fɔ cogo min biologie physique chimie mathématiques art administration politique fo ka taa se kiirikow ma o gafew bɛɛ labɛnnen bɛ an m'an bolo kan 12 la ka ban kan kelen mun ta bɛ sen na o de ye fɛn min ye surakakan ye hasaniya o de ta bɛ sen na o ma ban fɔlɔ sinon kan 12 la fɛn min ye olu ye o bɛɛ labɛnnen bɛ an m'an bolo ka ban wa jamana fɛnɛ kun ye kalan daminɛ fɛn min ye u tun b'a fɔ min ma expérimentation o kun daminɛna hakili la mɔgɔ caman kalanna fɛn min ye an ka kanw na hali n'a a ko ma taa ɲɛ ani a ko bɛ sen na kalanyɔrɔ dɔw la mɔgɔ caman kalanna fɛn min ye bamanankan kɔrɔbɔrɔkanw na olu ka duguma kalanw bɛɛ daminɛ o la an tilara k'a ye jamana kun y'o sira ta nka kɔfɛ u nana sira in bila tuguni sira in bilala fɛnɛ mun kama hali bi musaka ko de don n'i ka kalan ta ka gulon fɛn min ye wali dɛmɛ de la olu nakun ye fɛn fila de koyi an tɛ ɲɔgɔn nɛgɛw na u nana u ka kan ani fɛn min ye u ka taabolo n'u ka culture ye walasa an k'olu don ba la sinon olu tɛ na k'a fɔ ko an hinɛ de b'olu la u bɛ nafolo d'an ma ko an ka kalan kɛ mɔgɔ ka fɛn min ye kalan ye o nafolo ka ɲi ka bɔ jamana de kɔnɔ jamana sɛbɛn an b'a fɔ ten si t'a ka kalan nafolo bɔli gulon jamana wɛrɛ la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Sora sani nɛgɛ karafe ka labɛn sabati ka bila an bɛna kuma di wele kɛbagaw ma o yɛrɛ fana bɛ se ka dantigɛli min kɛ Sora i bɛ se ka mun fara nin kan ka sababu kɛ an bɛ wagati min na ko sisan e ka nin ɲininkali ye tiɲɛ yɛrɛ la an tun man ka wele n'an tun ma nin jaabi ne ye musaka ko yɛrɛ parce que mɔgɔ caman bɛ an ɲininka nin na ne kan ko fara musaka an ma labɛn olu de bɛ fɔ a la ka caya n'a fɔra ko kan ninnu musaka ne b'a fɔ o tuma an bɛ ka baara kɛ minnu ta la donc olu bɛ ka saraka d'an ma an sɔnnen don o ma olu ka dɔɔni d'an ma an ka baara kɛ olu ka fɛngɛ kɔnɔ ten e ka so jɔ e ka so jɔli ma ban kosɛbɛ o bɛ a tɔ tora dɔrɔn k'a mun so dɔ bɛ yen nka i bɛ luwanse de la o kɔnɔ an k'a kɛ ten e b'a préféré ka luwanse sara o ye nka e bɛ se k'e yɛrɛ ka so yɛrɛ laban k'i ka don o kɔnɔ e bɛ ban o ma kosɛbɛ ni musaka ko yɛrɛ fɔ ne ye sisan ne b'o de fɔ c'est comme si i b'a fɔ an ka jamana yɛrɛ n'o de don hali an tun kana indépendance ta parce que o b'a jira an ka jamana bɛ mɔgɔ wɛrɛw de bolo quoi parce que an ka fonctionnaire ninnu sara jɔn de b'a kɛ jamana de t'a kɛ école maître ninnu an bɛ karamɔgɔ minnu bila école ninnu ko jamana de b'o sara dɔ bɛ nɛgɛjuru la an b'u ta an bɛ continuer allo an ce an b'an ce i bɛ ka wele ka bɔ min ne ka wele ka bɔ Sɛbɛninkɔrɔ Sɛbɛninkɔrɔ i tɔgɔ ni jamu Madame Dalou Fatimata Diallo. Madame Dalou Fatimata Diallo, bismillah. Isa. Ame kaga chimkan lame. Ame ka fanya chama so. Franka min bene bolo. Oye akumasira anga kanyere. Parce que nous be ka kuma o kuma foni. Be ka kuma e chen. Sabula anye nansara uladigi. Uka kana. Kosube. Ka uladigi u ka fini don cogo n'u ka fɛn caman na min kɛla sababu ye hali ka mara ni lamɔ tiɲɛ an fɛ yan kojugu donc n'a ma ɲɛ an y'olu ladege a tɛ ka ɲɛ an bolo an tɛ segin ko an ka kan yɛrɛ ye donc ne bolo a kuma sera jamana ɲɛmaaw ka se ka nin don ba la kosɛbɛ
an bɛ retard la mais a ma tiɲɛ pewu donc an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ ka se ka kan doli ba la ka se ka wulikajɔw sabati fɛn o fɛn se dɛmɛ o dɛmɛ ye kosɛbɛ bɛɛ k'i yɛrɛ ye nin ko in kɔnɔ sabula bi tɛ dɛ an b'a labɛn bi ka sini de kɔnɔ vraiment n bɛ aw fo a ka baara la kosɛbɛ kosɛbɛ k'a ka maa welelenw bɛɛ fo merci madame Dembele Fatumata Diallo sɛbɛnni kɔrɔ an ka foli ni waleɲuman dɔ ye aw bɛɛ lajɛlen ta ye nɛgɛjuru sira bɛ 84 42 52 22 n'a y'o kɔngɔ aw ni an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ an bɛ jɛmukan min kɔnɔna na halisa jamana kankow de don ka sababu kɛ an bɛ don min na ko bi kanko in i ka dɔn jamanaden bɛɛ de wulila ka jɔ ka yira ka fɔ min ye kan ɲɛ a ka don ba la lahala min b'a kɔnɔ ani i ka dɔn ka fɔ ŋunukan minnu bɛ yen nɔ ani fɔta minnu bɛ yen nɔ walawalali bɛ ka kɛ o de la allo oui e bɛ ka wele ka bɔ min Lasina Konta kan wele ka bɔ min k'i bɛ ka wele ka bɔ min Bajambugu Lasina Konta i bisimila m'aw fo k'a kɛ invité fo n tɔgɔ ɲininkali dɔ dɔ Sumani Kulubali la yala n ko ani bamanankan kelen don wa bon ale ko k'ale n bɛ ka président ko n ko tɔn fara k'o tɔgɔ ko wasabagaya yala wasabagaya kɔrɔ an ka kan na bon o kɔfɛ français la commission o bɛ fɔ cogo di an ka kan na n'a sɔrɔ n ko ni bamanankan ye kelen o bɛ fɔ cogo di n ko la ni n ko ni bamanankan tɛ kelen a k'a fɔ ni a fila la quoi invité bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ kosɛbɛ Lasina Konta min ye Bajambugu ye ale ko i ka walawala kɛ an ye wasabaya yɔrɔ k'o ɲɛfɔ an ye bamanankan na ani commission a ka kuma in b'a jaabi ni dakuruya kelen de ye yɔrɔ de bɛ ka mɔgɔw degun kosɛbɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ mɔgɔ caman banna ka Nko kalan bɛɛ nana de ko maninkakan bamanankan Nko tɛ maninkakan ye Nko tɛ bamanankan ye Nko tɛ filakan ye mais Nko ye sɛbɛnni de a fɔ a ye ko kan o kan y'a ja a b'o de sɛbɛnni Nko sɛbɛnni ko a ye arabu sɛbɛnni ye cogoya min na a ye faransɛ sɛbɛnni ye cogoya min na a ye chinois sɛbɛnni ye cogoya min na o ɲɔgɔnna dɔ de Ala y'o de d'anw ma ne bɛ se k'a fɔ k'a caman n'o ye Solomana Kante a ye sɛbɛnden 27 na dilan a tɔgɔ nɔ k'o tɔgɔ da ko Nko a y'i sigi k'i miiri a ye tɔgɔ de ta dɔrɔn parce que anw ka kan ninnu na maninkakan bamanankan maninkaninkan ani julakan n'i b'a fɔ sisan nɔ ko jeudi i b'a fɔ ko Nko ne ko o ne ko dɛ a y'o de ta k'o tɔgɔ da la sinon Nko tɛ fila ye sɛbɛnni dɔrɔn n bɛ se ka min fɔ a ye ayiwa n da ma la Lasina Konta a ye jaabi sɔrɔ kosɛbɛ n'an b'o waati kɔni o waati korona o waati tɔni tɛ bɛrɛ ye an bɛ waati min na sisan an y'a ye k'a fɔ min ye an ka laadalafiniw ye an ka jamana an bɛ se ka fɔ fanga tigilamɔgɔw u y'o ta u y'o don ba la an bɛ don min na ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka minisiri ɲɛmaa an bɛ don min na ko sisan est-ce que e dama la k'a fɔ ko u ye labɛn sabati u pɛrɛnlen don k'a don ba la wa u pɛrɛnlen don k'a don ba la an bɛ se k'o fɔ parce que baara min filɛ nin ye ko bɛɛ bɛ daminɛ dɔɔni dɔɔni mais n profite o la ka kuma dɔ f'i ɲɛna a bɛ komi n'a fɔra sisan nɔ ko ka an ka kan don ba la k'an ka kan officialiser mɔgɔw hakili la ko a bɛ so ka taa yɔrɔ tɛ ka so ka yɛlɛma ten sini sɔgɔma n'a officiel dɔ an bɛ français bila o ma fɔ mɔgɔ si ye processus de don a bɛ se ka se san 25 la a bɛ se ka kɛ san 20 ye a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni de mais fɛn min don a ka daminɛ kɛ an bɛna daminɛ waati jumɛn kosɛbɛ indépendance talen ni sisan cɛ ɲinɛ y'a san 62 ye hali bi aw ma se k'aw ka kan don ba la aw dun ɲɛ b'a la diɲɛ kɔnɔna la jamana si tɛ yen min sera ka wuruki min sera ka développer n'a bɛ fɔ ma ko développement jamana si ma se ka développer ni walikan ye f'i k'i ka kan de ta i k'i ka kan de don ba la i k'i ka sɛbɛnni de ta sɛbɛnni ko min fɛnɛ filɛ nin ye n'i ye latin sɛbɛnni ta k'a lajɛ français y'a ta k'i ka kan de sɛbɛn n'a ye yala mɔgɔninfinw ni e taara samara san ni samara in n'a dɔgɔyar'i sen ma i bɛ samara falen de wa ou bien i bɛ sen de lɛsɛ
mais a bɛ komi minnu bɛ ka kuma fɔ an ka kan n'an m'an ka kan ta an bɛ mun de ta. a faamuyara an b'i fo président il est temps de changer. an b'i fo ale tɛ wɛrɛ ka fisi voilà folikan jumɛn b'i bolo waati korona. e tun t'a dɔn ka dakurunya kelen fɔ parce que kuma tigɛra ne la waati korona mais n tun bɛ fɛ ka kuma surun dɔ de fɔ i bisimila n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ bɛ musaka ko min fɔ an bɛ ka miliyari min don insécurité la n'o ye lakanabaliya walasa lakana ka na an bɛ ka miliyari min don a la ne b'a fɔ n'i y'an ka lakana yɛrɛ lajɛ bi communication don communication n'o ye an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min na ka ɲɛ parce que n'i ye jateminɛ kɛ an ka terrorisiya la bi n'o ye papalikɛla ninnu ye i b'a ye a ka ca siya min na ka caya i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ ci lase cogo min na dɛ o de bɛ k'o su a fɛn ka waleya la yarɔ n'i y'o jateminɛ i bɛ taa kan de sɔrɔ o yɔrɔ kɔnɔ n'a tun y'a sɔrɔ misaliya la sisan an tun bɛ ka baara kɛ n'an ka kan ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu b'o kan de fɔ kosɛbɛ n'olu tun kalanna ni jamana fasoden ɲumanya tun kalanna o kunna o kan na i b'a dɔn a tun ka ca ala fɛ mɔgɔ minnu bɛ n'u bɛ ka hakilajugu don o kunna an de tun bɛ jamana fɛngɛ don o kunna jamana kanu an tun bɛ o de don olu kunna o la olu tun ti foyi kɛ k'a fɔ ko bɛ bila u ka jamana kɔntoro la donc o de la ne ko sani parce que an bɛ marifaw san an bɛ fɛngɛw san tiɲɛ don a ka ɲi nka an bɛ kɛlɛ min na bi o kɛlɛ fɛlɛ de don quoi o fɛlɛ dun kan b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ wajibi. Voilà, Sura an b'i fo k'i waleɲuman dɔn waati korona waati an t'an tigɛ ma voilà merci bien folikan jumɛn b'i bolo. Ayiwa n bɛ foli lasegin fɛn min ye an lamɛnbagaw fo ka taa se an lajɛlibagaw ma kuma laban kɔni na ne kɔni bɛ mun fɔ an cɛnɛna nka an ma bin sabula jamanakuntigi a tilara ka wele bila fɛn min ye constitution dilanni ko la tuguni a tilara ka wele lasegin tuguni k'a fɔ fɛn min ye jɛkulu kura ye tuguni o bɛna ta ka baara in daminɛ sabula baara in kɛra fiɲɛw yera a kɔnɔ an bɛ foli bila baara in kɛbagaw la nka fiɲɛ yera a kɔnɔ donc segin min bɛna k'a kan an b'a f'u ɲɛna u k'u hakili to fɛn min ye kanko fo ka taa ye jamanadenw ye ɲɔgɔn sɔsɔ fɛn wɛrɛ mun na u k'u hakili to o la zen na a kana kɛ waati bɛɛ an ka segin baara kelen kan ye ani u k'u hakili to kan baarakɛlaw fɛnɛ la u k'u don zen na t'a kɔnɔ walasa baara in ka se ka kɛ a ka ɲɛ ka sɔrɔ fɛn min ye seginkani wɛrɛ ma se ka k'a la sabula seginkani o seginkani musaka de b'a la donc an bɛ wele bila fɛn min an ka jamana ɲɛmaaw ma u k'u hakili to o yɔrɔ la maa mun fɛnɛ bɛna taga ni constitution kura in fɛnɛ projet labɛn u k'u hakili to o yɔrɔ fɛnɛ la u bɛ ka baara kɛ jamanadenw de u tɛ ka baara kɛ jamana kɔkan mɔgɔ wɛrɛw ye donc jamanadenw ka laɲini u k'a kɛ cogo bɛɛ u k'o dɔn na an bɛ foli lasegin Savar Media groupe. Merci bien ni ala sɔnna ma jamana ɲɛmaaw o bɛ cikan sɔrɔ bisimila président. Bon ne ka kuma laban ne tɛna kɛ ni foli parce que comme taa waati ka dɔn waati korona min b'an kɔnɔ ala ma se ka jaga fɔ waati korona ne b'a fɛ ka min fɔ Mali kɔnɔ ne ye sinafɔ de ye mais exemple ta en 1960 langue de communication tun ye sinafɔ de ye Sikaso dugu kɔnɔ a bɔr'o la même misali ta a taara komi Kajolo denmisɛnnin n'a kun wolola ye fɔlɔ ani sinafɔkan de tun bɛ bɔ o bɔra la a nana an ka commune na n'u b'a fɔ o ma ko Miseni langue de communication tun ye sinafɔ de ye mais den bɛ wolo yen nɔ bi ka fɛn bɛ ka mɔ ye hali ni ko a ma sinafɔkan na ko panna ko na a t'a mɛn a bɔr'o la ne bɛ bɔ sinafɔ dugu de la quartier saba de b'an ka fɛ u b'a fɔ o ma ko Sokala saba o Sokala saba la kelen u b'a fɔ ko bamananw n'olu ye anw ye anw ka quartier dɔrɔn de la sinafɔkan bɛ fɔ donc a b'a fɛ ka tunu o ɲɔgɔnna bɛ Gawo bi o ɲɔgɔnna bɛ Moti o ɲɔgɔnna bɛ Bandiagara o ɲɔgɔnna bɛ Mali dugu bɛɛ la donc o kɔrɔ ye mun ye an ka kanw bɛ ka tunu an ka politique tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ an ka kan min filɛ nin ye dɛ k'a kalan an ka yɔrɔw la mais la langue de communication va être le bambara o de kɛ ne b'a fɛ ka min fɔ n bɛ foli da an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma n'a filabaga bɛɛ lajɛlen ma Mali ala ka Mali ɲuman kɔnɔ an bɛ dingɛ min kɔnɔ yarabi ala k'an bɔ ala ka hakili ɲuman di Mali denw ma surtout minnu ye nanzara kalan kɛ ala ka hakili ɲuman da n'u bɛɛ ma minnu ye arabu kalan kɛ ala ka hakili ɲuman do mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye n'i yɛrɛ tɛ anw tɛ se ka kɛ arabu ye an tɛ se ka kɛ tubabu ye an bɛ to fɛn min na o ye malidenya de ye donc an bɛ dugawu kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye ala ka hɛrɛ kura min kun bɔlen fɛ ala k'o sabati an filɛbagaw an ka foli ani waleɲuman dɔn an ma ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma waati ya an ta an tigɛ ma alhamdulilayi rabil alamina studio Bamusa Jara kɔnɔna na zone universitaire kɔnɔna na radio Savar FM Savar Media bi an ka thème kun bɛ ka boli fɛn min kan n'an kun bɛ ka kuma fɛn min kan o ye sariya senkura min ni o labaaraliw bɛ sen na o article 30
ni kelena an kun ka kuma o kan n'u ye kanko ye walawalali kɛra n b'a dɔn maa caman ye walawalali sɔrɔ ma caman ye faamuyali sɔrɔ ni ala sɔnna ma an bɛ rendez-vous di aw ma don wɛrɛ min ni bi fana tɛ kelen ye a lasera maa min fɛ o ye Sumaila Goyita ka nin kɛ kɛrɛfɛ to Seydou Dambele bolo ne bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni ka aw waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye a ka waati wɛrɛ yɛrɛ ni aw bɛɛ lajɛlen la merci bien.